Aw ni yakuma bi an bɛna haricot vert de kɛ, nka an kɛlen don ka sɛ k'a la. An mago bɛ jɔ haricot vert yɛrɛ ma, karɔti den 4 bɔɲɔgɔnko ani poivron. N'a sɔrɔla couleur min b'i bolo o bɛɛ n'a bɛ bɛn, a ka k'a la dɔrɔn k'a tɔ sankɔrɔta. An ka sɛ kolen jɛlen pasi ne y'a tigɛ tigɛko 2. An bɛ poivre kisɛ ani coriandre kisɛ susu ɲɔgɔn na. N'a sɔrɔla nafɛn wɛrɛw b'i bolo i bɛ se k'o k'a la. O kɔfɛ an bɛna vinaigre cuillère ba ɲɛ 1 k'an ka sɛ la. An bɛ moutarde cuillère ba ɲɛ 1 k'a la. I b'o ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. O kɔfɛ an bɛna an ka marinade binkɛnɛ k'a la. Ne kɔni y'a caya kosɛbɛ yɛrɛ de waasa an ka sɛ kasa ka tigɛ kosɛbɛ. O kɔfɛ an bɛ kɔgɔ k'a la. I bɛ kɔgɔ ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma, ani na kasatigɛlan minnu b'i bolo i bɛ se ka olu bɛɛ fara coriandre ani poivre mugu in kan. An b'a don ɲɔgɔn na kosɛbɛ ka sɔrɔ k'a datugu k'a to yen nɔ a ka mɛn marinade la i n'a fɔ miniti 30 bɔɲɔgɔnko. N'a y'i diya i bɛ se k'a ta ɛri 1 yɛrɛ la. An ka waati kofɔlen sera, an bɛna balabala sisan dɔɔni. Komi aw yɛrɛ b'a dɔn tubabu sɛ de don, ale mɔ ka di kosɛbɛ. An bɛna ji kari de k'a la. N'a sɔrɔla ko farafin sɛ don, i b'o ji caya ka tɛmɛ nin kan kosɛbɛ waasa a ka se ka magaya. An b'an ka sɛ balabala miniti 30 bɔɲɔgɔnko. O kɔni k'an ka kabako d'a kan dɔɔni. Miniti 30 selen filɛ nin ye, an b'a ta ka bɔ ji in na. An tɛ ji in bɔn dɛ ne ni maanaw, ji in ka timi kosɛbɛ. An mago bɛ jɔ ji in na. An b'an ka sɛw ta ka bɔ a la sisan. Sɛ kelen yɛrɛ de don koyi. An b'an ka sɛ ta ka bɔ a la sisan ka sɔrɔ ka n'an ka sɛ yiranni ko jateminɛ. An bɛ tulu k'an ka pɔli kɔnɔna na, tulu min bɛ se k'an ka sɛ yiran fo k'a bilen kosɛbɛ. Ni tulu bilenna dɔrɔn an b'an ka sɛ k'a la. An ka sɛ yiranni dabɔlen tɛ nin ye. N'a bilenna dɔrɔn an b'a yɛlɛma a fankelen kan i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ja la cogoya min na. I b'a jateminɛ dɛ, ɲani a b'a fɔ k'a bɛ bɔ ɲɔgɔn na i bolo waasa a yeko ka ɲɛ an bolo. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, a selen de filɛ nin ye. An b'a jigin ka bɔ ta kan ka daa wɛrɛ sigi. An ka daa sigilen filɛ nin ye, an bɛ tulu fitinin dɔrɔn k'an ka daa kɔnɔna na. O kɔfɛ an b'a jateminɛ sa, n'a sɔrɔla jaba dɔɔni b'an bolo an b'o tigɛ walima an b'o susu k'o k'a la. An bɛ kɔgɔ dɔɔni kɛ jaba in na ka sɔrɔ k'o yira ɲɔgɔn fɛ dɔɔni yɛrɛ de. Ni jaba kolo fagara wagati min na, an bɛna an ka marinade verte in k'a la, n'o ye marinade binkɛnɛ ye. O kɔfɛ an ka sɛ ji an b'o kɛ da in kɔnɔna na ka tila tuguni ka ji wɛrɛ fara a kan. Nka ne ka ji mumɛ bɛɛ a tɛ litiri 1 bɔɲɔgɔnko bɔ. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka an ka nakɔlafɛnw i n'a fɔ haricot ani karɔti, an bɛn'o kɛ an ka daa kɔnɔna na. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na, an ka kɛfɛnw kun ma tunu ji la. I t'a ji caya kosɛbɛ dɛ, yanni a bɛ dansago. Miniti 15 tobili kɔfɛ an ka daa ji jiginna kosɛbɛ. An bɛna sɛ k'a la ka tila tuguni k'a lajɛ sa, n'a sɔrɔla poivre min b'an bolo, a bɛ se ka kɛ poivre couleur bɛɛ ye. I b'o tigɛ tigɛ cogo la, tigɛ cogo min ka di i ye k'o kɛ a sanfɛla la. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, ji jiginna kosɛbɛ. An bɛna a bila sisan a ka wusu. Miniti 15 bɔɲɔgɔnko, tulujini kan ka wuli a sanfɛla la. Miniti 15 de selen filɛ nin ye. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, tulujini wulilen tɛ nin y'a kɛrɛda la. A fɔ nin t'an ka haricot n'a sɛ n'a kɛfɛn tɔw selen ye. A tɔ tora an ka duden mɔgɔ tɔw wele sa, an ka se ka dumuni kɛ. Aw kana na ɲinɛ k'a cari dɛ. Aw bisimila.